لا إله إلا الله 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 إذا استكبوا لنما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إذا ردد الكذب لا إله إلا الله لا إله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله نعرة تكبير الله أكبر نعرة تكبير الله أكبر حضرة محمد المصطفى صلى الله عليه حضرة وسلم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم غلام أحمد کی جय غلام أحمد کی جय نعرة تكبير الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Le 13e Jalsa Salana du Mali doit commencer avec la récitation des Saint-Coran. J'invite M. Nasir Ahmed Saheb pour la récitation du Saint-Coran. بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آيات من رب خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. جزاكم الله. جزاك الله. J'invite M. Abdul Qadir. aya damne a ayan muga ani wolonfilana de la yen nɔ ala subhanahu wa ta'ala ko ale ala de masa min a bɛ garijɛgɛ walankata maa min ni o ye ale diya wa a b'a dakurun fana k'a di maa ma min ye ale diya maa caman bɛ yen olu b'o yɛrɛ nisɔndiya ni diɲɛ sosigi in kɔnɔnafɛnw de ye kama sɔrɔ diɲɛ sosigi in o ti foyi ye laharata kɔrɔ fo n'a kɛra daamuni ye kafiriw b'a fɔ ko mun na kabako kow ma jigi ka di kira in ma ka bɔ a ma yɔrɔ
a fɔ i k'a dɔn Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ maa lafili maa min ye a ja wa a bɛ maa kanna fana ka taa ale yɛrɛ ma maa min ye a kɔfilɛ Ala la maa minnu ni olu limaniyani don olu dusukun bɛ sabati ni Ala kosuma de ye i k'a dɔn k'a fɔ Ala kosuma o de bɛ adamadenw dusukun sabati wa adamadenw dusukun bɛ wasa sɔrɔ ni Ala kosuma de ye maa minnu ni olu limaniyara Ala la ni ka baara ɲumanw kɛ jɔyɔrɔ ɲuman bɛ olu ye alikiyama don wa kɔsegiyɔrɔ ɲuman bɛ olu maaw fana ye alikiyama don a b'o cogo de la an ye e ci manton cɛla manton minnu ni manton caman kɔnna u ɲɛ yaasa i ka Ala subhanahu wa ta'ala a ye fɛn minnu kɛ wahayu ye k'o ci e ma i ka o kala olu maaw ye k'a sɔrɔ olu tun ye maaw ye minnu ni o bɛ kafiriya Rahmanu masa ma a fɔ Ala in de ye ne ma ye Ala wɛrɛ si tɛ yen fɔ ale n ye n yɛrɛ wakali ale de ma wa n bɛ segin ka taa ale Ala de ma Suratul Ra'd a aya 28 ka taa se a aya 31 ma wassalamu alaikum jazakumullah ta'ala khairan na ye ambit المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى أين الهدى مخن العدا قرا كريما موسنا بهر العطايا والجدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى يا قلبي يذكر أحمدا أين الهدى مخن العدا قرا كريما موسنا بهر العطايا والجدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى قدر منير ظاهر في كل يسقي القلوب وحسنه يروي الصدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى الظالمون بظلمهم قد كذبوه تمردا والحق لا يسع الورى إنكاره لما بدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى الظالمون بظلمهم قد كذبوه تمردا والحق لا يسع الورى إنكاره لما بدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى اطلب نظير كماله فستندمن ملددا ما إن رأينا مثله للنائمين مصحدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى اطلب نذير كماله فستندمن ملددا ما إن رأينا مثله للنائمين مصحدا ये अमीत में इतना मोद बिया बेनी अफसर जलसा सालाना मुझे मामादू दाऊद साहब kanga foli lase kulukoro gouverneur ma ana jonyon ka foli lase kulukoro préfet ma na baraka nyon ka peli na ke kulukoro commune urbaine maire ma na ka jonyon
ka foli lase Kulukoro dugutigi ma n'a ka conseil ka foli lase Suban quartier ani Kayo quartier olu minnu y'an jatigi ye a n'a ka conseil ka foli lase bɛɛ ma ka foli lase Niger délégation ma u bɔla Niger u nana Mali la ka na an ka jalisa lajɛ an bolo u bɔlu ka so u nana ka so an b'a fɔ n k'u bisimila o minnu bɛ ne ɲɛfɛ yan kini ani nɔfɛ k'a bɛɛ fo n ka foli la ni silamɛya foli ye n'o ye salamu aleykum de sanfɛ silamɛya cɛbaw tun bɛ dɔnnibaaw la silamɛya cɛbaw tun bɛ dan o la o cɛbaw ye jɔnni ye kelen ye Muhammad ibn Ahmad al-Buruni ale tun ye mathématicien ye astronome fana tun don a bɛ jatebɔ kɛ kalo ni delu a kumolu fana ɲɛdɔn kosɛbɛ filanan ye Ibn Sina ye o tun ye philosophe ye dɔgɔtɔrɔ fana tun don mais ni cɛ fila bɛɛ tun ye waati kelen maa ye u bɛɛ tun bɛ dugu kelen na Ibn Sina b'a fɔ ɲɛna ko don dɔ la mɔgɔw kan ma ko k'i ka cɛ man kɛnɛ dɛ cɛ min man kɛnɛ o ye al-Buruni ye ale y'i teliya ka taa lajɛ a taara sɔrɔ a bɛ cogo min na a tɛ bolo ɲuman kan a ka waatiw dannen kun don u y'a fɔ ɲɛna k'i ka cɛ nana a ye ɲɛ yɛrɛ k'ale la ko Ibn Sina dɔ a ko cɔ ne ko ye ɲininkali kankaran dɔ k'e la silamɛya sariyaw la tiɲɛ tilali kan a ko Ibn Sina ko sisan wa e bɛ nimakara la e bɛ ɲininka ko ka fɛn ɲɛfɔ i ɲɛna a ko n k'a dɔn ka sa o ma fisa n ka sa n'a kunban ye wa cɛ b'a saya dilan kan a ye ɲininkali kɛ wɛrɛ bi ale b'a fɛ ka tiɲɛ tilali cogo dɔn cɛ dɔ kabako la min kan ko non n k'a dɔn ka sa o ka fisa ne ka sa n'a kunban ye n ka san ka sɔrɔ n t'a dɔn ye cɛ dɔ y'a lajɛ a dusuma kasilen a y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ni ka dugawu dɔ a ye a ma se da la dukɔnɔmɔgɔw kasira ko cɛ sala Nare takbir, nare takbir. Jalsa salana Mali. O b'a jira la k'a fɔ kira ka ladilikan dɔ bɛ yen ko silamɛ ka kan ka dɔɔni ɲini silamɛ ka kan ka dɔɔni ɲini waati jumɛn bɔnmuna fo kasange ko ni cɛ ɲɛ bɔ a sira ma o la sa kuranɛ ani kura ka lasiraw fana b'a jira k'a fɔ dɔɔni ɲini ye diyagoya ye silamɛ man kan ka sigi ka dɔɔni ɲini k'a dɔn an ka kalifa duurunan ala ka dama ka baara la Hadra Mirza Masud Ahmad san 2008 a nana Ghana olu ka jalsa dayɛlɛ la a ye kuma min fɔ ye a ka discours la ko amadiyaw de bɛ kɛnɛ kan a ye kɛ dan ye baara ɲuman kɛli la a ye kɛ dan ye a ye baara ɲuman kɛ k'a kɛ dantɛmɛ ye a ye kɛ dan ye dɔɔni ɲini na a ye dɔɔni fana ɲini a ye kalan kɛ a ka dɔɔni ɲini a y'o fɔ o don a fɔra maa minnu ye a majorité bɛɛ farafin de ye Afrique de don parce que anw de bɛ kulonkɛ dɔɔni na k'an k'a ɲini o de b'an yɛlɛ sanfɛ a ko dɔɔni ɲini ka kan ka amadiya de ka taamasere ye tulunin bɛ amadiya kunna o de ka kan ka ko ye ni banfula bɔ dɔrɔn ko nin amadiya ni baara ɲuman yɛlɛ dɔrɔn ko amadiya don ni kalanba ɲuman yɛlɛ dɔrɔn amadiya don o de ka kan ka kɛ an ka taamasere ye bawo Mahdi alayhi salam ala ya subhanahu wa ta'ala ya fɔ a ye i ka mɔgɔw bɛna dɔɔni kɛ u bɛ taa ɲɛ dɔɔni na kosɛbɛ n'o kuma tɛ ka f'u ye an ka kan ka cɛsiri dɔɔni ɲinini fɛ an filɛ jalsa kɛnɛ min kan dɔɔni yɔrɔ dɔ de don an ka kan k'an ka denmisɛnw kalan u ka dɔɔni kɛ olu de ye sini fitana yelenw ye olu de bɛ se ka jamana yelen ta sini mais ni denmisɛnw ma kalan a ma ɲɛ an y'a kɔlɔsi n'an taara bɔ dugu dɔ la n'an taara bɔ du dɔ kɔnɔ ko ba ka mɔɔw nana ba de tun amadiya la olu tɔ taara la ni ba t'a la dɔrɔn datugula amadiya maa si t'a la bilen a ye denmisɛnw kalan aw y'u sama u ka na kɛnɛ kan yan sisan n ka dɔ kuma kan a ye kɛlɛ in kan minnu n'u ta ye kɛnɛ ye mɔgɔ ma se ka na n'u ye jasa dɛmɛ kɛ a ka dɔn k'a fɔ cɛ dɔ nana misi n'a da juru siri kɛnɛ in kan yan
k'a tɔgɔ kana fɔ maa ta a fototi maa bolo a foyi ko k'a kɛ jalisa dɛmɛ ye an ka dugawu don a ye minnu bɛ yen n'olu ta kun ye kɛnɛ ye n'u kun ka ye kɛnɛ kan mɛ n'u ma ye kɛnɛ kan minnu ta ye bana ye an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya k'o bana na san wɛrɛ ala k'an jɛ nin kɛnɛ kan minnu bɛ yen k'olu ta kɛla suma yɛlɛmɛ ye an bɛ dugawu ala ka sini nɔgɔyaw ye ala k'o dayɔrɔ nɛɛma hakili bɛ jigin cɛba dɔ la o bana an kɔrɔ kalo tile 19 o ye an ka kulukoro cɛkɔrɔba dɔ ye amadenya cɛ duman kun don mais ala y'a fana ka miji dɔgɔya ala ka yafa k'a ma a ka dɔgɔ fɔ nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen de kɛnɛ minnu don yafa kɛnɛ don barikada kɛnɛ don ala bonya kɛnɛ don kɛnɛ ninnu fana ye badenya kɛnɛ don teriya kɛnɛ don furu siri kɛnɛ don a ka hakili t'o la a kana gɛlɛya se ɲɔgɔn ma n b'a ɲini a fɛ a ka fara ne kan minnu filɛ kɛnɛ kan an ka foli kɛ an ka amiri Zafar Ahmed Bat an filɛ gamasa min kɔrɔ yen a ka hakili don ale de b'a la ka baara dɔɔni dɔɔni ka taa ji bɔnɔ yɔrɔ min filɛ ji sera yɔrɔ min filɛ camancɛ la a ka hakili don a ye baara caman kɛ ko ŋana tanubaliya de b'a mangoya an b'a fɔ a ni ce ani baraji ala de b'a sara nin y'an ye jalisa 13nan de kɛnɛ kan 13e jalisa a sigikan ye ko tiɲɛ de la ala kasi ala de bɛna dusu madali ye ala k'an dusu mada ala ka jalisa in d'an bolo ne ka kuma ye fɔ ko kelen ne tɛ kuma wɛrɛ fɔ a ye bilen nin kɔ jalisa min bɛ ban ne tɛ kuma sɔrɔ bilen o la ne de b'a fɔ a ye a bɔla so ka na ye an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ a segimatɔ ala ka n'o gɛlɛya da a kan ala ka se n'a ɲuman ye ka so ala ka sira diya a la an bɛ a jigi sɛmɛnɛ na ka ne ta ka nin kɛ jamakulu min bɛ kɛnɛ in labɛn k'a bisimila ne y'o ɲɛmaa ye ko in tɛ kɛ ni gɛlɛya t'a la o jamakulu tɔgɔ la n bɛ yafa ɲini a fɛ déjà ye gɛlɛya minnu sɔrɔ kan mais moi je crois que jɛlɛya in ja dɔw y'a gɛlɛyani dɔɔni ye o fana y'a baraji dɔw ye ala ka jalisa wɛrɛ jira an na ala k'an to ɲɔgɔn ye ani baraji. Nare Takbir Ahmadiyya. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Il récitait Surah Ra'd, verset 29. Allah dit dans ce verset, ceux qui croient et dont le cœur trouve la tranquillité dans le souvenir d'Allah. Oui, c'est dans le souvenir d'Allah que le cœur trouve la tranquillité. Alhamdulillah, anga Amir Sahib, no ye Ahmadiyya nyema baye Mali kono ale de kuma naani ye a ye a ka kuma daminɛ a seeriyala Alahu subahanahu wa taala ka kelenbatiya kan ani alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka cidiya kan a ye nɛɛma ni baraka ɲini Ala fɛ a k'o jidi alakira kan sallallahu alaihi wasallam a ye tanga ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma o kɔfɛ a ye alifatiya kalan alifatiya kɔfɛ a ye aya dɔ kala ka bɔ kɔrɔna kɔnɔ suratu Ra'ad o aya 29 a ye o de kala
allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Aya korofo tuwabukana Allah subhanahu wa ta'ala ko mamnu ni olu liman yara olu duskum be sabati ka wasa soro ni ala kusmadi ko aka donga fo sikashitala duskum be wasa soro ala kusmadi la. Aujourd'hui, par la grâce d'Allah, nous inaugurons la 13e édition de la conférence annuelle de la Jamaat islamique Ahmadiyya Mali après des années d'arrêté de la crise sanitaire que nous connaissons tous. Puisse Allah le Tout-Puissant nous débarrasse de cette pandémie et les autres maux qui minent notre quotidien. Ako kanu bela jene ala tay ala minye an kafu bi jalsa salana takutan ani sabana keneka Mali kono an kelen ko ka sanfla bla sanfla min kono na ni amasika jalsa salana ke ka da banajugu minu kunkembe ka jien bela jene kamaga ako ale Allah subhanahu wa ta'ala deli Allah subhanahu wa ta'ala akan kisi ka bo banajugu toroma ani kololo fe on fe no be an sengoro jien so sigina ala ka ambela jene kisi ka bo utoroma. Et je remercie tous les participants des différentes délégations quittant tous les Mali, ainsi que tous les invités d'honneur ayant accepté notre invitation malgré leur occupation. Et spécialement les délégations de Niger, que vraiment ils ont fait des jours de voyage pour assister à notre Jalsa Salana. Qu'Allah vous récompense tous et vous accorde les bénédictions de cette Jalsa Salana. Amin. Ako alebe fulita ka odi kenen na ba ke ngilna bela jeni ma ka bo Mali fantan tan fla bela jeni na kana kenen ka yanno ani invité no ye ma kerengrani no willa kana keneka ka don afo uluka baraw kacha nga oyuka baraw bela jeni bla kana kenenka alebe fulu kerengrani di uma abe fulu kerengrani ta ko odi Niger délégation ma olumno ni o yesra jamboli ka klef la ka boli la yaso kasika ni kenen soro abe fuli kelengerenin ta ka adi uluma ka Allah subhanahu wa ta'ala deli okumana o tesir minga ala ko sara ko nyumana Dare takbir Allahu akbar Ahmadiyya Niger zindabad. Alhamdulillah, cette année le thème retenu pour la Jalsa est tiré du Saint-Coran ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, le souvenir d'Allah comme remède pour tranquilliser le cœur. Ako nyina jalsa salana abe boli okumana dakurunya minka walma abaro ere sizimbe dakurunya minka wala minka odeye korona ayan ye yoro minna Allah subhanahu wa ta'ala fo ko shiga shitala duskumbe okumana wasa soro ani sabati soro ala kusma de la. À l'heure actuelle, le monde est un foyer de fusion de sang, le frère est ennemi de frère et le fils est ennemi de père. La ruine de cœur et l'indifférence à la nature, la jalousie, les préjugés et l'arrogance ont creusé les racines de l'humanité aujourd'hui. Et les fenêtres de l'amour sont fermées sur l'homme. Quelle est la leçon pour l'homme dans tel environnement que donne l'islam et Dieu de l'islam? Se souvenir de Dieu, d'où l'importance de notre thème. Ako ame jien wati mina e ka don afo bembalia o cherlimbe jien fam bela jenife ani geleya chama balma oni nyonche okumana masa oni de oni nyonche ani si nyonya okonana geleya be fa bela jenife ako o sababu akoso o korana ani islamaya be walla jumende di amma mimi sika to ben ani daha ani kanu bisika singa na diskun kono okumana yasa jinso sigi mbisa ke no sonja kono chogodi ako ode anga bi walanda obe ode ka an jalsa yere ko chama be boli ode ka no ye ka jira ka ala kusuma ode be na ni diskun ga ke ka nyomne an kan sabati diskuna. Il est important de noter que le zikr ou souvenir d'Allah est le plus grand des vertus selon le Saint-Coran. Le zikr en arabe signifie souvenir, rappel, invocation ou réminiscence de sa personne. En méditant sur ses attributs, son omnipotence et sa puissance, en les récitant de temps à autre et en les affirmant avec
ardeur et sincérité. Ako zikrullahi min fora yenno okumana ambitan ngasiri oka ka jira ka fo o de ye bato wala belele baye Allah subhanahu wa ta'ala afo chogo mina onakono ako kuma niya me ko zikrullahi ko de ala kusmai wala ma bato wala ma amade ka hakli ani miriya ko tan ngasiri Allah subhanahu wa ta'ala okumana aka ko bauka ani ala ya ka lahliyauka yasa ka ulu sabati ila ka ikanyana maya boli usrauka okumana akoniya meko zikrullahi ode oyi. Concernant l'importance du zikr, Allah l'exalté dit dans le Saint-Coran, Surah Al-Ankabut, verset 46, que voilà zikrullah akbar. Et le souvenir d'Allah est assurément le plus grand vertu. Ako zikrullahi noye ala kusmai Allah subhanahu wa ta'ala sina ka kuna yoro wala suratul Ankabut la a ayanta ani shegina a ayan binani ani worona suratul Ankabut la ako wala zikrullahi akbar ako shigasitala ala kusma ki hakli jigi ala la mabela nyina ka miri ala ka kawako la okumana ani ala to ka miri olu korowla ka barakani oye ki kanyana ma yere berebeni oye ako oye ikado ngafo diya baraw kono abelele bay. C'est-à-dire l'évocation d'Allah est supérieure en statut à tous les autres actes d'adoration. L'islam souligne son importance étant donné son grand mérite. Le Coran en fait des rappels fréquents. Allah dit dans le Surah Al-Dahr, verset 26, « Vazkur isma rabbika bukratan wa asila » et souviens-toi du nom de ton Seigneur matin et soir. Ako ala kosma okumana doro badima ma islamaya konana anama de tuma beki haklu tan ngasegi Allah subhanahu wa ta'ala ka lahliyauka ana to bauka ani akako baula ka jija okumana ka Allah subhanahu wa ta'ala ka to mabudu to olu tablo nyuma ko labara irla okumana korna kono Allah subhanahu wa ta'ala ya jira suratul dahr la ayam muga ani worona ako iki hakli jigi Allah subhanahu wa ta'ala togola wala ma Allah subhanahu wa ta'ala mangudu togo ani ala be doni okumana atribi bamnu yi iki hakli jigi ulula ma belagelna so madaw fe ani wula felaw fe nare takbir Allahu akbar Ahmadiyya zindabad Ahmadiyya zindabad. Par ailleurs, Allah exalté dit Fazkuruni azkurkum washkuruli washkuruli wala takfuruni. Chapitre 2, verset 153, Allah dit, donc souvenez-vous de moi et je me souviendrai vous, et témoignez-moi de la reconnaissance et ne soyez pas ingrats envers moi. Ako ni walanda kelen kunga Allah subhanahu wa ta'ala sigina ka Qur'ana kono suratu Bakara la no e Qur'ana sura fulana e ayan kemme ani biduru ani sabana yenno Allah subhanahu wa ta'ala ko aye ne ala kosuma aya hakili jigine ala la no kara ne ala na hakili to awla okumana aye ne ala barkada aye ne ala walnyumando akana ke ne ala ma fitir walewi. Annonçant le succès, la suite des rappels d'Allah, Allah dit Vazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Et souvenez-vous beaucoup d'Allah afin de prospérer. Anama de mesika here bamnu so ala kusma konna ala subhanahu wa ta'ala qur'ana yoro wala ako wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun ay ala kusma ka chaya ay ala subhanahu wa ta'ala to wurdi ka chaya aya miriyaw tangasigi ala subhanahu wa ta'ala to ka akono kera aw be ni basoro. Le zikr prescrit par le Coran est 4 types. Tout doit être observé avec diligence. Nous serons privés d'une grande bénédiction si nous en omettons quelques-uns. Ils sont les suivants. Ako niya meko zikru wal ma zikrullahi kono be uminfo ako korona kono niya met mot mako zikrullahi abe ikado fo joro belele ba nani didu wal ma fem belele ba nani o de be faranyonga ka wole ko zikrullahi ni amma o fen nani na amma baraka ni o nani mbela jele nyonfe ako e here belele ba be ala fe mini o bitaka anda les 5 prières quotidiennes. Ala folo
o de seli farda duuru tile kɔnɔ o ye zikrullahi wala belebeleba ye. La lecture du Saint-Coran. A filanan o de ye Ala subahana wataala ka dakuruɲɛ sanuma n'o ye kuranɛ ye ka o kala ka caya o ye zikrullahi jɔyɔrɔ filanan ye. La récitation répétée des attributs d'Allah tout en reconnaissant leur véracité et en exprimant verbalement leurs particularités. A ko n'i y'a mɛn ko zikrullahi a jɔyɔrɔ sabanan o de ye Ala subahana wataala mankutu tɔgɔbaw asma'ullahi Ala ka mankutu tɔgɔbaw o kumana ka olu wurudi k'o taa ni ka segin tuma bɛɛ lajɛlen na a kɔrɔw fana i ka jija k'a ɲini k'o kɔrɔw dɔn ka taasi ka miiri o kɔrɔw kan o kumana olu fɔ ka bɔ i da la kama sɔrɔ i b'a kɔrɔw dɔn o ye a jɔyɔrɔ sabanan ye. L'importance de ces 4 types de zikr est bien établie dans le Saint-Coran. Ils sont importants, sinon vitaux, pour atteindre le progrès spirituel. O kumana a naanina o de ye o kumana Ala subahana wataala mankutu tɔgɔ nu i ka jija maa bɛɛ lajɛlen na ko olu waleya ka jira walima ko olu labaara i n'a fɔ Ala b'a ɲini cogo min. A ko ninnu naani ni i y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ wele ko zikrullahi wa olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka adamaden sama ka se jɔyɔrɔba sɔrɔli la Ala subahana wataala kɛrɛfɛ ka Ala masurunya yɛrɛ fana sɔrɔ. Nare takbir, nare takbir, Jamaat Islamique Ahmadiyya Mali. Zindabad. Allah le Tout-Puissant garantit qu'il donnera satisfaction à ceux qui se souviennent de lui, à ceux qui se souviennent réellement de lui, à ceux qui suivent ses commandements. Leur cœur trouvera la paix et la tranquillité. Comme il a dit, c'est dans le souvenir d'Allah que le cœur trouve tranquillité. Ako Allah subhanahu wa ta'ala ye asabati. Ako siga foyi t'a la mamnu ni obe ale ala kosuma mamnu ni obo hakili jigi ale ala la o ala kosuma o joro banani mini abura ka fo mamnu be numbara nu waliya ako Allah subhanahu wa ta'ala ya asabati siga nati mina ka fo abe ikado nga fo joro korota lendi uluma abe hakili sigi di uluma abe basigi di uluma ina fo korna ayamba jira chogomi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Le zikr, en plus des prières, est le rappel d'Allah que nous devons faire à tout moment. Si la crainte d'Allah installe dans le cœur, l'homme s'évertuera à réciter différentes prières à différents moments. Il s'abstiendra de faire beaucoup de choses par crainte d'Allah. Ako zikrullahi abalako o min fo o kumana anama de ki haklito ulula ka o tan ngasegi ani batum nu fala ka uluka tola o sabe ka alanya sfenya ko sabati anama de duskuna o kumana ni o sabati la anama de duskuna manamina o wati de la ibeke ala sagoye wa fen o fe ni o be alaka dusuma goya ko o sama ka nyeshima walma ka alaka dimi sama ko nyeshima ibi yoro majjan oludema. Dans un autre passage, Allah dit dans Surah Al-Imran, verset 192, Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ceux qui se souviennent d'Allah, qu'ils soient debout, assis ou couchés sur le côté. Allah est toujours présent dans le cœur de certaines personnes. C'est le signe des vrais croyants, car ces souvenirs augmentent la foi et donnent plus de dévouement à l'homme. Ako korona ala imuranaye a aya keme ani bi konondo ani flana yenno Allah subhanahu wa ta'ala ko ako ala jon nyumon oluye mawye mamnu ni olubu hakli jigi ala la o ala kusma o jole ani o sigile ani o non male o keroka o ti nyina ala ko mashila tuma be olu duskume ka tan ngasigi o miri be ala la o be miri ala ka ko bawla ani ala ka to bawla ako nunde ala ka jon mambawye wa o de tamashin fana ka jira ka fɔ olu ye maa ɲumanw ye limaniya jɔnw do ka d'a kan Ala subhanahu wa ta'ala bɛ olu dusukun na tuma bɛɛ o sigilen o dalen ani o jɔlen Ala subhanahu wa ta'ala bɛ olu dusukun na o tɛ ɲinɛ Ala kɔ tuma si la o ye limaniya jɔnw ka taamasiyɛnw la belebeleba ye. Concernant les souvenirs d'Allah, nous avons les traditions suivantes du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Dans un hadith cité dans le recueil de Tirmizi, Hazrat Abu Darda rapporte que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam demanda à ses compagnons: voulez-vous connaître l'acte le meilleur et le plus noble, même pour un roi,
il élève le rang, il est mieux que dépenser or et argent dans la voie d'Allah, mieux qu'affronter l'ennemi et lui trancher le cou, mieux encore que le martyr. Les compagnons répondirent, dites-nous, le saint prophète ajouta, c'est le souvenir d'Allah. Ako ala kosuma ka hakili jigi ala la a jɔrɔbaw la ala kira sallallahu alaihi wasallam a bi i dase u ma a ka dakuruɲɛ sanamaw na n'u ye hadisa sanamaw kɔnɔ ye tirimizi gafe kɔnɔna na abu darda ale bi a langali a ko sahabaw ye ala kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam o kuma na walima ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a jira sahabaw la a ko yala ne ti fɛn fɔ aw ye wa o fɛn min ni o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka jɔyɔrɔ kɔrɔta hali ni i ye masa ye a bɛ dɔ fara i ka jɔyɔrɔ kan wa fɛn dɔw min bɛ adamaden ka jɔyɔrɔ kɔrɔta o fɛn in a ka bon ka tɛmɛ i k'i kunna nafolo bɔ ka don ala ko sira fɛ wa a ka bon ka tɛmɛ fana i ka taa kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ka jugu kantigɛ ala ka sira kan n'o ye jihadi ye o kɔfɛ o fɛn in a ka bon ka tɛmɛ adamaden ka sa ala ka sira kan a ka bon ka tɛmɛ o yɛrɛ fana kan o sahabaw y'a jira k'a fɔ ya rasulalahi an b'a ɲini fɛ i ka an kunnafoliya u la a ko ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko sahabaw ma o de ye ala ko suma ye k'i miiri to ala la ka ala tɔgɔw ta ni ka segin tuma bɛɛ o kuma na i ti ɲinɛ ala kɔ tuma si la i hakili bɛ ala la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a ko o ka bon ka tɛmɛ i ka nafolo kan walima ka taa kɛlɛkɛ kɛnɛ kan walima ka sa ala ka sira kan. Nare takbir, Allahu akbar. nare takbir. Jamaat Islamik Ahmadiyah Mali. Zindabad. Jamaat Islamik Ahmadiyah Mali. Zindabad. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ki. Yes. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ki. Yes. Nare takbir. Allahu akbar. Dans un autre hadith, Hazrat Abu Musa radhiyallahu ta'ala anhu a rapporté du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qu'il a dit l'exemple de la maison dans laquelle Allah est mentionné et de la maison dans laquelle Allah n'est pas mentionné est comme l'exemple du vivant et du mort. Ako hadisa wara kono Abu Musa alayhi alangali ako ala kira sallallahu alaihi wasallam ya fo ako so minno ni ala be kosuma yenno ani so minno ala usman tala ti kosuma ako amisala bi na fo shu ani nyanama o dumi ngono na ni ala to ti kosuma walma miye zikrullahi titanga se ka chaya dumi ngono ani abeka dumi ngono ka chaya o du fla misala bi na fo shu ani nyanama. Les compagnons du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, dans un autre hadith, les compagnons du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam avaient tellement compris l'importance des souvenirs d'Allah qu'ils ne toléraient aucune entrave entre eux et le souvenir d'Allah. L'incident suivant atteste cela. Ako ala kira sallallahu alayhi wa sallam aka khalifa bu e aka sahaba baw ala kira ka sahaba olu ye ala ko suma famu ka se hekela a o ya nafa o famu fo ka taa se hekela o ti sɔn cogo si la o ma sɔn ka ɲɛnamaya kɔnɔ foyi de ka don olu ni ala ko suma ni ɲɔgɔn cɛ a ko a bɛna tariku min bɔ sisan o b'o kosɛbɛtiya. Une fois, un compagnon, Hazrat Abu Talha radhiyallahu ta'ala anhu Ansari, priait dans son jardin. Quand un oiseau apparut et s'est mis à voler ça et là, le jardin était très dense et les branches des arbres étaient entrelacées de sorte que les oiseaux écoignaient et commençaient à chercher une issue. Abu Talha s'est mis à admirer la scène. Les oiseaux continuaient à battre des ailes pour dégager. Il a regardé pendant un moment, puis a tourné son attention vers la prière. Mais ne s'est plus souvenu combien de rakas il avait fait. Il dit dans son cœur que ce jardin avait créé cette confusion. Immédiatement, il s'est rendu auprès du messager d'Allah, le Saint-Prophète sallam, et après avoir raconté l'incident, il a dit, ô messager d'Allah, je donnerai ce jardin à nos mondes. Ako ni ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sahaba bado no ye Abu Talha
al-Ansari ako Abu Talha al-Ansari nango foro bado mi alibolo o nango foro yi atule do kosobe o kumana ajiribolo ke mi ka nyom mene o donola Abu Talha aliba kan nango kono abeka nafla do seli abeka o kumana joro dama e joko dama mandi alama atura o nafla seli le sembe kono do nana kono imbeka o kumana ipanka yala yala nango en kono atura o de la atara do jiribolo ni nyonche amasika ire bo o kumana abalala jiribolo ni nyonche o sabatai alebe aka nafla sella kono balale no jiribolo ni nyonche o kumana abeki ya nyaki fatwa abeka boto nyini o sabatai to nafla sella amiria samana kata kono fanfe o kumana amiria samana kata kono fanfe ayi kono laje ayi kono laje ka wati ninge o ani hakli samaka bo kono fanfe kana aka nafla seli kono o ayi hakli samaka bo kono fanfe kana nafla seli kono a jole do ata do ayi nafla joko heke jolike alebe heke jolla kele do wa fla do wa o kumana atunna ala oroni be aye o kumana kasel ko dafa ka bo kata ala kira sallallahu alaihi wasallam o kadaka lahliya min sallallahu alaihi nango kono no kera sawaye ka le miri bo ala kusmana asina su kata kira sallallahu alaihi wasallam ako ala kira nena inango benni e ala e kira la o kumana ka do dine mena kono ayi nango ina moko be dikirama o kumana akake dine o kumana akado dine mina kono kadaka nango ka sawaye ka le hakli bo ala kusmana. En parfait serviteur du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le Messie promis à l'Islam sur le souvenir d'Allah déclare que le Coran rappelle à l'homme les aptitudes qui font partie intégrante de sa nature, telles la piété, la bravure, la compassion. Il déclare aussi qu'il n'y a pas de prière plus importante que la salat, les 5 prières quotidiennes en l'islam, qui est le moyen suprême pour la souvenir de Dieu. À ce propos, Allah déclare et observe la prière pour souvenir de moi. Chapitre 20, verset 15. Ako Imam Hadi alayhi salam okumana alemi alakira sallallahu ka baraka den kerengreni ay anyefo akata kunyawna ako qur'ana be anamade hakli jigi okumana ko chama bawla nuni okai anamade reka tabulo la kan aye okumana ma nyuma ka tabulo la inafo ka chefariya yira dine sraka ani ka sabali yira ka munyu ala ka damko nunum bela jeli ko nyuma mbawye korona bi ankala wala nuna akonga ninata bela jeli anga famya ka fo seli ode joro ka bo seli farda duru ko ni ode joro ka bo okumana ode be ka sawabuye ka anamade bla joro bala ala subhanahu wa ta'ala nyefe wa ode ala ko suma bela jeli la bil baye ina fo ala subhanahu wa ta'ala ira fo korona kono be ika seli jo okumana yasa ika ala kusmanayi ika seli jo ko ke ala kusmalai obe korona kono korona sura muga a ayata ani duruna nare takbir Muhammadul Mustafa sallallahu nare takbir Allahu akbar. La salat englobe tout type de supplication. C'est le moyen la plus efficace pour dissiper la souci et le souvenir de Dieu. Accorde à l'âme à la paix intérieure. Le croyant doit donc embellir sa salat et doit comprendre tous ces aspects. Il doit aussi supplier de Dieu dans sa langue maternelle. Ako mi e seli ale ye bato okumana bato lahliya bela jeni o ani majigi ala nyefe o lahliya nyuma bela jeni farale nyonga o be soro seli de konnana wa fen o fen ni anamade makobe jo ala yasa kika hamiu genga boy ni ngatila tuni ki imasunya ala la ka kasawu ye ibe ala kusuma kanye a bela jeni farale nyonga seli de konnana wa seli de be kasawu ye ka anamade akonna limaniya walma akan niyamba ka akorota ka fambado ala okumana limaniya jon alebe aka seli glanga nye o wa limaniya jon alebe bado aka seli la kosobe wa seli konnana fana abi Allah subhanahu wa ta'ala deli ayereka kana abi kamime. Mohammed l'Islam il a dit également
le cœur développe une véritable relation et un véritable amour avec Dieu, il devient impossible pour la personne de s'écarter de Dieu. Cet état est similaire à la condition qu'une personne qui quitte son enfant malade pour vaquer à ses occupations, même étant ailleurs ou occupé par son travail, son cœur et son intention seront toujours tournés vers cet enfant. De la même manière, ceux qui ont une vraie relation et un amour véritable pour Dieu n'oublient pas du tout Dieu. Ako Imam Mahdi alayhi salam Ahmad Asizibaye asigina katuguni ako ika don afo o duskumi ni abe ala kanu yere la duskumi nga ala kanu e chien yere o obese hekela aka kanu be bonya fokata se hekela duskun tigi yere seta la ble ka duskun yoro majja ka bo ala kusmama ako amisela bi na fo mami ni e ka de banba totoyi ki kodo ala kata ika bara werewla ako ali kato ika bara la imiri de ma bela jenna ako o chokelela o kumana mami ni ale ka ala kanu no e chien yere sanga ani wati bela jenna atika nyina ala ko amana ke nyabara ko fena abe ala ani ala kusma be nyonfe abe ala kusma asefe nare takbir nare takbir محمد المصطفى مسألنا مالي جماعة إسلامية أحمدية نرى تكبير ako Imam Mahdi alayhi salam ya jira ko ni ala kusma ko ni jonje e duskumbe ja kata se hekela ina fo farabe ja chugomina ako o de sababu ya ko son macha mambe o duskun sika son islamiyama o tika sika son islamiyya kiema ala kusmandanya o kala sababu ko lu duskun ja ka ina fo fara. Concernant le mérite des souvenirs d'Allah, nous avons dit des califes de Messie premier l'Islam, le premier calife Hazrat Khalifatul Masih Awal Razila Ta'ala Anhu dit là où il y a grandeur et souvenir de Dieu, il y a de abondance de grâce divine. Ako ala kusma o mana bonya mimbe ala o bonya sababu ya koso Ahmadiyya Khalifa folo Maulana Hakim Nuruddin radiyallahu anhu ale anyefo aka da kunya sanmo konana akanga don afo yoro ni ala be kusma oro la kosobe ni ala be kusma yoro minna ka cha kosobe oro la ala ka hine ani ala ka nema uti kotige oro la mabbe be shuru oro dila. Hazrat Khalifatul Masih Sani radiyallahu ta'ala anhu dit il a également dit quand vous vous souvenez d'Allah, il souviendra aussi de vous. Il vous honorera de sa proximité et de son inspiration. Ako Ahmadiyya Khalifa Flana, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu anhu ay anyefo akada kunya okonana. Ako Allah subhanahu wa ta'ala ya jira kafo ni ameka ale ala kusuma kan hakito ale ala mabela jelena ko be kasabu ale Allah subhanahu wa ta'ala fana be a haklito anna sanga ani wati bela jenna wa abe an samaka gere ale alala wa abe ni sanuma fie anna tuma be fanana. Et il créera pour vous et pour votre peuple les moyens de réforme. Par conséquent, les paroles que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a ordonné de réciter dans le deuxième sermon de vendredi, certains de ces paroles sont souviens-toi d'Allah, c'est-à-dire souviens-toi d'Allah, à la suite de quoi il se souviendra de toi. De la même manière, le Saint-Coran dit, en conséquence, je me souviendrai également de vous, c'est-à-dire que je vous donnerai une place très près de moi. Ako ni yoromina ala be kusuma ka caya wala mamami ni abe ala kusuma ka caya kosobe abe zikrullahi caya okmana obe ka sababu ye Allah subhanahu wa ta'ala be oti lama ani akala bela jeni nuwe amasunya mo anaka dukonna ala be o bela jeni ke here ako khalifa flana ye anyefo ako ni ya ye juma khutba okonna o khutba flana abe okono ka fo
wala atodi uskurullaha yazkurukum ko aye a hakili to alala ayala ko suma kono kera Allah subhanahu wa ta'ala fana bi a hakili to awla o kuma na ko koray ala bi a hakili to awla ka asama ka gere ale alala abi joro kerengere ndi awma ale ala kerefe ako corona fana yo o defo Allah subhanahu wa ta'ala ko ni anyi a hakili to ale alala mabbe ka ale ala ko suma o kuma ni amanya ale ala mabbe ni mitanga ale ala ka to baraka moka o kuma na ko bi ka sababu ye ami joro basoro ale ala fe wa ale ala ka heraw o ko tiana. Le deuxième calife dit, il est du devoir du croyant de passer son temps de telle manière que les souvenirs de Dieu restent continuellement sur sa langue. Et dans les prières, il devrait avoir de la passion et du désir. Mentionner Dieu, c'est comme s'auto-allumer. S'il est allumé, la lumière est produite. S'il n'est pas allumé, l'obscurité persistera. De la même manière, si le souvenir de Dieu n'est pas fait, alors la nature ne devient pas éclairée. Prenez donc l'habitude de vous souvenir de Dieu en vous-même afin que votre relation avec Dieu puisse augmenter. Que le courage vous soit inculqué, qu'il y a des effets dans vos yeux et que votre terreur soit dans le cœur de l'ennemi et que l'ennemi lui-même dit que ces gens sont vraiment riches en spiritualité. Tafsir Kabir. Ako Khalifa Fulana Noé Ahmad Khalifa Fulana Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu anhu ni alika dakurunyaw ye ayaja ka fo angan jija mi ala ko sumay ma bela jenna ka tan ngasiri inenguna ni ala to barakamo ye ki hakiji ala ma bela jenna ki miri to ala la mabbe ako e fanye silamen nyuma woni mana jo manga to shila ka to akata ka oda awo kadaka ni be imiri to ala la mabbe ka ala to ko suma ako amisala bi na fo okmana yele ni yele mene okmana yoro bela jenna be ka yele o ngani yele fa ako dibina ako sababu ya koso o khalifa fulana ayajira ka fo ale no fe mo kan ajiya tuma bela jenna ka ala kusma ka tablo ako no kera o fa bela jenna be ka yele o no kera fona ala subhanahu wa ta'ala be sranyado aw jugu dusuna ka nyesi awma naye ala kusma ka tablo ala be okmana aw nyesranye abe odedo aw jugu dusuna ma bela jenna wa jugu tsika gere awla ako la khalifa ko ale be dugaw ke ala subhanahu wa ta'ala aka farfoni di okmana ale no fe ma bela jenima yesa sika ala kusma ke o ka tablo e chogomina. Nare takbir. Allahu akbar. Ahmadiyya zindabad. Ahmadiyya zindabad. Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimahullah dit établissez fréquemment le souvenir d'Allah dans le foyer aussi et inculquez les encore et encore aux enfants afin que chaque maison devienne la berceau des souvenirs d'Allah. Ako Ahmadiyya Khalifa nanina okmana Hazrat Mirza Tahir Ahmad ali anyefo akada kunya sanmauna ako anga jija anga dukona una mabela jelina anga tablo ke ala kusumai wa anga demaya anga demsenu anga ulu bela jenita anno fe ka ulu kala ala o ka famya ka fo ala kusuma o kan ke tabule du kelin na bela jenin kono du de kelin na bela jenin kan ake bawoyi. Quatrième calife dit encore, portez donc une attention particulière au souvenir d'Allah. Le souvenir de Dieu est plus grand que tout souvenir et continue non seulement dans la prière, mais aussi après les prières. Donc si vous décorez votre cœur avec du zikr, alors naturellement vous ne pouvez pas prêter attention aux futilités. Il est impossible pour un être humain de se souvenir d'Allah et en même temps de dire des bêtises. Ako Ahmadiyya Khalifa nanna albi abe walala ludi ako anga jija o ala kusuma ko ke anga tabulo et mabela jelina o ako kadaka ni almade ala kusuma na mabbe o be ke sababu e ka tilama yorma jenya ka bo kulangoloma
a ko cogo si la adamaden tɛ se ka kɛ ala kosumaba ye ko tuma bɛɛ e de bɛ wurudiliw la e de bɛ ala kosuma na ko ka tila k'a ye tuguni ko dakuruɲɛ lankolonw ani ko lankolonw bɛ bɔ i fan fɛ a k'o tɛ se ka kɛ n'i kɔni sinsinna ala kosuma kan o tuma na min bɛ bɔ i fan fɛ o bɛ kɛ nɔɔrɔ ani yelen de ye. Si aujourd'hui nous transformons les ténèbres de nos cœurs en belles couleurs et lumière, alors nous devons toujours nous souvenir des conseils de Messie premier l'Islam, Dast Bakar Dil Bayar, que les mains travaillent, mais le cœur soit occupé, c'est se souvenir d'Allah. Ako okumana ni ndakurunya inkona na Imam Mahdi alayhi salam no Ahmadiyya sinzimbaye ale anyefo ako ni an duskunataw na yan duskunatiw ni an olu yelma ka yele mu ako o de heraka bon kosobe kadaka mi ala kosmai ako o de ye anmade bolo be ka barake okumana duskun be ka alamne anofe o de ala kosma yere wa o de be ka sababu ye ka anmade duskuna ka a dibiu bela jeni furana ko no bela jeni furana ko duskun ka yele yi okumana nimbara inde be oke. Ainsi, aujourd'hui, nous suivons la devise de Hazrat Muslim Maud, selon laquelle le souvenir de Dieu doit être souligné et ces ténèbres du cœur doivent être éradiquées et la rouille de nos cœurs doit être enlevée et nos cœurs doivent être purifiés de l'obscurité de la nuit et éclairés par ses lumières. Ô Allah, rende-nous tels que nos cœurs ne soient jamais insouciés de ton souvenir, et car celui qui est insouciant, alors c'est un mécréant. Ako okumana bi anga haklito okumana Muslim Maud alika dakunya samuna yoromina aya jira kafo ambela jere kan ajija ka ala kusmake antabuluwe o yasa antu natibu besika fale ka kay yele bawye antukuna o yasa anga dibiu olu be sika taka boy yele umbe na onona ako mana Muslim Maud alebe dugoke ako entigi ala o mbi deli okumana ika ni duwa yimne ambela jeni. Qu'Allah nous accorde la chance de toujours s'occuper dans son souvenir avec la tranquillité de nos cœurs et savoir sa miséricorde. Qu'Allah accorde sa grâce sur ce monde concernant le fleuve actuel. Amin. Ako entigi Allah ambi deli okmana ika andeme ika an farfoni yasa anga wati famba belajeni kaseka di e ala usmalilla wa ika donga fo ambi deli fana ika anson ika jien herewla okmana musanga ani wati belajeni ika ninke anye. Par ailleurs, je tiens à vous rappeler qu'il est important pour nous de tirer profit de notre présence à cette Jalsa Salana pour pouvoir participer à cette conférence. Nous avons enduré de l'inconfort et nous avons consenti des sacrifices financiers avec un seul objectif, celui de participer pleinement aux prières, les prières quotidiennes aussi, bien que celles de Tahajjud, et d'écouter les discours pour en tirer profit d'assister à tous les programmes durant ces 3 jours. Alebe anklina bela jene hakli jigi anga jija choko bela jene kan nafa chama so okumana jalsa en keneka awo kadaka yasa anga siga an yeresoro jalsa en keneka anduna dewu chama de dafe katamo keni geleyawi kamusako fana bo ni kadon fo wulika jo chama ye yasa anga siga se jalsa en keneka okumani Allah subhanahu wa ta'ala andeme ko ansira yano anga jija kasa nafa chama soro mie faranyo ngaseli wi ani alabato anga ye olu kenauka fota se tahajjudu selula ani ikadu ngafo wajulu mnumbeke ani kene mnumbesi anga anjija anga ye kenau bela ka ni kle sabai konana ode bato annakun obisika nye kadi amma ode bato fana okumana ambe here chama soro ambisika nafa chama fana soro kenenka. Nous devons respecter les différentes consignes données par les organisateurs et faire preuve de courtoisie à l'égard de tout le monde. Nous devons pas éviter les promenades sans objectif. Certes, l'on peut se retirer pour des besoins urgents.
Cependant, on doit revenir au plus vite afin de pouvoir accomplir l'objectif de sa présence et profiter des bienfaits de Jalsa Salana. Ako alebe tila tuguni ka nyini bela jelen fe anga njija o jalsa ko labenaw anga olu famuya o kuma na olu e taro mi ko anje anga jija tabaraka ni olu taburo yi anga njija o miye yala fuye yala munu ni nafate ola anga yoro maji ka bo olu yala uma ni yayi mot mako an wula an seka akake ci kerengren ndo wi o ni ci kerengren na nat mot ma amisika ta olu ci kerengren na nga anga o ke ka ban teliala On prie qu'Allah fasse que vraiment tous les participants que vous avez quittés les différentes régions du Mali pour assister à cette 13e Jalsa Salana, qu'Allah accepte votre prière, qu'Allah accepte votre effort pour montrer que vous avez accepté Imam Mahdi l'Islam et aujourd'hui vous êtes venus pour assister les Jalsa Salana. C'est même Jalsa Salana, c'est que Imam Mahdi l'Islam a commencé par prière d'Allah avec le conseil d'Allah. C'était 75 personnes. Mais alhamdulillah, vous voyez, dans le monde entier, aujourd'hui, les Jalsa, chaque pays est en train d'organiser. Ça, c'est la véracité de Imam Mahdi l'Islam. Aujourd'hui, on est tous témoins. On montre que voilà, il était un envoyé de Dieu. C'est qu'il avait commencé les Jalsa avec 75 personnes. Maintenant, milliers de personnes, chaque pays est en train d'organiser. C'est ça, c'est la véracité de Imam Mahdi l'Islam. Et nous avons fait les bayat de Imam Mahdi l'Islam. Ako awni Ahmadiyya wi an sona ikano mafoka Imam Mahdi alayhi salam ka wire jabi ode koso an na kenen ka na Jalsa Salana ni Jalsa Salana o damne na Imam Mahdi fe alayhi salam ni Allah subhanahu wa ta'ala kan nyamara kan kerengere ni de o kuma na Jalsa ta ko folo min kira jiena Imam Mahdi fe ma bi wolomla ani duru olu de talike o keneka ako ngabi o ma ba yiri ka de Jalsa ike jiena kono wa amnu fle kenenka yanno o kuma na an ye sherew ye ka jira ka fo Imam Mahdi alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala ye anyamara ni Jalsa min sigiliye o kuma na o Jalsa en tiantigi yali an na o kenede ka wa Imam Mahdi alayhi salam fana ye tiyen Allah subhanahu wa ta'ala ye ablakana o kuma na an ye o sherew ye kenenka yanno ola an jasir min ka kana Jalsa ina ako ale be Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka an jasiru alaka o saraw di amma alaka here chama di amma o kana Jalsa ina ni jasir ni wulka jominu alaka an yi sarabaye نعرہ تکبیر محمد المصطفى غلام احمد کی خلیفۃ المسیح الخامس زندہ باد نعرہ تکبیر Allahu Akbar. Alhamdulillah, vous savez, les 7 années, l'année est dure. Je sais, quand j'ai fait tourner dans les différentes régions, le président, les membres expliquent. On dit toujours, on envoie lettre au calife. Avec la situation actuelle, le moment était dur. Mais c'est ça vraiment, c'est votre l'amour qui montre que, alhamdulillah, toutes les régions, ils ont bien mobilisé pour montrer l'amour avec le khilafat, l'amour avec le jamaat. Et vous avez fait des déplacements pour assister les Jalsa. Parce que les missionnaires, le président des différentes régions m'a fait comprendre que vraiment cette année, le 20 mars, on n'a pas de congé, les enfants sont à l'école et il y a des difficultés, le prix des essences est augmenté, mais malgré toutes les difficultés, vraiment tous les membres qui ont fait un grand effort pour sacrifice financier, du temps pour assister à cette Jalsa Salana, et vraiment on demande prière avec Allah, que vraiment tous les membres qui sont déplacés, les femmes, les enfants, les vieux, les jeunes, tout le monde, qu'Allah amène bénédiction dans votre zone, dans votre localité, dans votre région, dans tous les Mali, que vraiment Allah amène bénédiction et toutes les prières que Imam Mahdi l'Islam a fait pour les participants de Jalsa Salana, qu'Allah exauce dans notre vie, dans notre zone, dans notre région. Amin. Ako
ale be a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na o kuma na gɛlɛyaba de bɛ jamana in kɔnɔ o ka d'a kan ale bɛ munumunu kɛ a bɛ turunew kɛ a bɛ taa sigidaw la a bɛ taa duguw la yen nɔ ahmadiyaw a ɲɛmɔgɔw n'a missionnaires bɛ a ɲɛfɔ ale k'a fɔ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'o sababuya kosɔn a ka lɛtiri ci kalifa ma kalifa ka dugawu kɛ ahmadiyaw ye a ko mɔgɔw bɛ nin fɔ a ye tuma bɛɛ ale yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ bɛ o kumana jamana kɔnɔ kosɛbɛ o kɔfɛ an bɛ waati min na min ye essence ani pétrole gasoil ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛla o sababuya kosɔn transport voyage siraw fɛ dɔ farala transport ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ mɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na kalanbila waati tɛ ko kalanw bɛ sen na nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw bɛ yen o bɛna ta aw sera ka cɛsiriw ta ka na kɛnɛ in kan ko nin bɛ aw ka ala kanu de kofɔ nin b'a jira k'a fɔ a bɛ ala kanu kosɛbɛ a ka diinɛ ka di aw ye ale bɛ ala subahana taala deli o tuma na imam mahadi alayhi salam a ye dugawu kɛ a ye ala wele min kɛ ka bila jalisa nabagaw ye ala ka o dugawu jaabi an bɛɛ lajɛlen ye a ko an ye cɛsiri ni wulikajɔ minnu kɛ ani degun minnu ta yasa ka na kɛnɛ in kan ale bɛ ala subahana taala deli ala k'o kɛ an ye nɔɔrɔ ani hɛrɛw ye an ka duw kɔnɔ an ka sigidaw kɔnɔ an ka kabilaw kɔnɔ ani jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Inch'Allah, on va faire une prière silence pour commencer cette jalsa, 13e jalsa salana. Inch'Allah, jusqu'à dimanche, il y aura beaucoup de discours. On va faire une prière silence pour à la fin des cérémonies discours gratuits. Inch'Allah, il y a d'autres programmes sera continu. On va faire une prière silence. Kumana amna kumana aleka da kurunya o na chani mi o de dugaw ye an bɛɛ lajɛlen bɛna an tigɛ o kɔrɔta ka jɛ ka dugaw kɛ yasa baara bɛ se ka daminɛ hɛrɛ la ka taa a fori hɛrɛ la cogo min a ko nin kɔni baara o daminɛnen ko taa se dimanche ma o kumana an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugaw kɛ sini ani sinikɛnɛ a ko wajilu camanw de bɛ sira fɛ hali bi yɛrɛ baara ma ban fɔlɔ ale ka kɔlɔlɔ kɔfɛ baara wɛrɛw bɛ sen na o kumana an ka jɛ ka an tigɛw kɔrɔta ka an dusukun kɛ kelen ye ka dugawu kɛ yasa ala bɛ se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ani ɲɛtaga ye cogo min na. Les prions pour l'équipe nationale aussi pour les ballons. C'est ça que nous avons envoyé un rappel. Inch'Allah, on va faire prière. A ko kumana an ka dugawu kɔnɔ amadiya denmisɛnninw n'o ye a sifilakaw o ɲɛmaa nana papiye di ale ma k'ale hakili jigin ko an ka jamana n'o ye maliba ye a kan ka balontanba dɔ kɛ bi o kumana o ni Tunisie jamana kan ka jouer o kumana o ye coupe du monde ɲɛbila baaraw ye ko ka dugawu kɛ jamana ye yasa ala bɛ se ka se di Mali ma Tunisie ka sabɛ cogo min ko an ka hakili to o fana n'an ka dugawu kɔnɔ. Bismillah. Amin. Now, je invite M. Haroun Traoré Saheb pour la. Nare Takbir! Nare Takbir! Muhammadul Mustafa! Muhammadul Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Khilafat Ahmadiyya! Khilafat Ahmadiyya! Nare Takbir! Voilà, Abba Farfouni. Là, c'était les invités d'honneur. Ils ont dit qu'aujourd'hui,